Salamu alaikum malen cɛni muso denmisɛnnin mabakɔrɔba aw bɛɛ lajɛlen ni su aw ni ɲankuma aw ni sɔgɔma aw ni wula aw ni tile a bɛ dépend tiktok ko an t'o maîtriser kosɛbɛ an tɛ foyi dɔn o la a bɛ dépend a bɛ kan filɛ ka bɔ yɔrɔ min na aw denkɛ ni aw balimakɛ dɔ Dirisa Mɛmɛnta bi ye ntɛnɛn bi ye octobre kalo tile 2 ye m'a ɲin'aw fɛ video a ka partager kosɛbɛ sabula an sigikun tɛ dɔwɛrɛ ye i n'a fɔ mɔgɔ caman b'a ɲini an fɛ cogo min na kunnafoni minnu bɛ yen nɔ an ye minnu sɔrɔ surtout kunnafoni minnu bɛ yen nɔ ni a bɛ jamanaden bɛ nafa n'an ye minnu sɔrɔ kan wɛrɛ la an k'u bayɛlɛma aw ye an ka todunkan na inshallah an bɛna kunnafoniya caman di aw ma su in na an ka armée kan mankan minnu bɛ sen na kɛlɛ minnu bɛ sen na wulikajɔ minnu bɛ sen na ni ala sɔnna ma fɛn min an ka sɔrɔdasiw yɛrɛ kuma da u ka kunnafoni di so n'o ye DIRPA ye o ye kunnafonidilaw wele bi ka ɲɛfɔli kɛ o ɲɛfɔli b'an bolo an bɛna o kɔnɔ kuma lase aw kan septembre kalo kɔnɔna la ka daminɛ septembre kalo tile fɔlɔ fo ka taga se septembre kalo tile 30 ma an ka finitigilakaw ye wulikajɔ minnu kɛ gɛlɛyaba minnu nana kɛlɛba minnu kɛra an ye sɛbɛnkan minnu sɔrɔ u y'u datugu a caman na ani armée yɛrɛ bɛ cogo min na armée mago bɛ fɛn minnu na nin waati in na an minnu bɛ yen nɔ n'an bɛ fɛ ka armée dɛmɛ an bɛ se ka armée dɛmɛ cogo di u y'u da don o fana caman na o fɛn min fana ye ko minnu bɛ sen na walasa ka se ka armée lajɔ ka nkalon ni fɛnw tigɛ olu fana da donna olu fana na donc an bɛna o kuma ninnu de lase aw ma su in na ni ala sɔnna ma ka daminɛ batoko la ka taa se Gawo ainsi de suite ani attaque minnu kɛra an bɛna an da don o de la su in na k'o walawala aw ye o kuma an b'a ɲini aw fɛ video a ka partage kosɛbɛ hali n'a sɔrɔ ni su kora dɔɔni parce que 22h o tɛmɛna ka ban an bɛ hakɛto ɲini k'aw fɛ an ma se k'a daminɛ joona parce que voilà an kun seko tɛ an kun tɛ se ka daminɛ joona foli ani tanu an b'a kɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma ko kura ye ka dugawu don kɛ an balima fila min bɛ yen nɔ n'o ye yɛrɛwolo commandant chef n'an ka porte parole principal n'o ye Adama Ben Jara ani Sidiki Kuyate olu minnu bɛ bolola sariya ka bolo kan nin waati in na an bɛ dugawu don kɛ o ɲuman ka segin ka na u ka denbayaw la o ɲuman ka segin ka na jɛkulu kɔnɔna la o ɲuman ka segin ka na kɛlɛ kɔnɔna la walasa an ye wulikajɔ min daminɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ se ka a laban hɛrɛ ni baden kɔnɔ Mali ani farafinna ka kunnawolo kama cogoya min na a ko bɛ se ka kuncɛ cogo o cogo mɔgɔ mɔgɔ da bɛ a la walasa ka ko nɔgɔya an bɛ a bɛɛ lajɛlen fo an bɛ dugawu don kɛ fana a ko ala ka ko kɛ hɛrɛ ye jamana ma an yɛrɛ ma ani minnu bɛ olu fana ma donc video a y'a partage kosɛbɛ an bɛna don an ka jɛmukan kɔnɔna la ni ala sɔnna ma donc fɛn min ye DIRPA ɲɛmɔgɔ ye ale ye laseli kɛ o laseli an b'a kɛ a la k'a bayɛlɛma aw ye ni ala sɔnna ma bamanankan na yan'an ka se o ma ne kɔni ma min faamu o ye Mali y'a ɲini ONU fɛ Conseil de sécurité Mali y'a ɲini ko MINUSMA k'a ka minɛnw cɛ ka taa k'an yɛrɛ bɛ se k'an yɛrɛ lakana Conseil de sécurité sɔnna ONU sɔnna ko d'accord ko casque bleu fɛn min ye MINUSMA ye k'u bɛ taa casque bleu ko sigilen bɛ yɔrɔ min na ko a yɔrɔ bɛ segin Mali ma ka tila ka weleli kɛ k'a fɔ o résolution kelen kɔnɔna la Mali ɲɛmɔgɔw ani MINUSMA ɲɛmɔgɔ a y'aw sigi a ka kuma MINUSMA ka kan min bɛ Ogosagu MINUSMA ka kan min bɛ Bamba MINUSMA ka kan min bɛ Burem MINUSMA ka kan min bɛ Tessalit Aguelhok MINUSMA ka kan min bɛ Tombouctou MINUSMA ka kan min bɛ Kidal MINUSMA ɲɛmɔgɔw ani Mali ɲɛmɔgɔw y'u sigi Nations Unies ka yamaruya kɔnɔna la Kidal ta bɛ se ka di nin don Tessalit ta bɛ se ka di nin don an bɛ bɔ Aguelhok nin don an bɛ bɔ Ogosagu nin don an bɛ bɔ Bamba nin don ko tɛ ko kura ye ko dogolen tɛ o fɔra Nations Unies b'o kalama kɔrɔ ko diɲɛ bɛɛ b'a kalama donc o kɔrɔ Mali finitigilakaw kan ka taga sigi Kidal u kan ka taga sigi Tessalit u kan ka taga sigi Aguelhok ni MINUSMA bɛna bɔ kan kɔnɔ Mali finitigilakaw kan ka taga olu falen diyagoya don MINUSMA sigilen don yɔrɔ o yɔrɔ la Mali kɔni sɔrɔdasiw y'i kunsi yen ma ka t'u sigi mun de la tubabuw ka kunnafoni di so depuis dugu jɛra fo sisan Mali convoi dɔ wulila a ɲɛsinnen don nin ma ni mobili hakɛ b'a la ni minɛn hakɛ b'a la n'o de fɔ n ko convoi ko ne da tɛ maga a la n da tɛ maga kɔnɔko kuma la avion hakɛ min bɛ yen n da tɛ maga a la convoi min ka taa yɔrɔ min ni yɔrɔ min na ne da tɛ maga a la a y'u to yen a y'a fɔ bani a y'a fɔ aw de ye kuma caman fɔ aw de wulila ka kulokɔrɔla gan kunu sɔgɔma Bamba aw de wulila ka fɛn caman fɔ ka tila k'aw da de k'a kɛ n'a fɔ aw minnu bɛ k'a fɔ Bamba don ta a bɔra ta i n'a fɔ aw tɛ Bamako kalama bilen ka kɛ n'a fɔ terroriste minnu wulila minnu girinna ka communiqué kɛ depuis 8h Bamba don ta a bɔra ta Bamako ɲɛ tunna o terroriste yɛrɛ la aw bɛ tiɲɛ terroriste aw bɛ tiɲɛ fɔ nin bɛɛ kɔfɛ
u dɛmɛbaga tubabu ninnu n'a farafin a fana bɛ cɛ fɔ nin bɛɛ kɔfɛ sɛbɛ la parce que n taara kɛlɛkɛyɔrɔ la n y'a filmé o n y'a don ta n y'a bɔta o n'i bɔra yen de i bɛ taa lakale n'a girinna ka communiqué kɛ minnu taara kɛlɛkɛyɔrɔ la olu ma segin fɔlɔ ɔ n'aw ɲɛ ma da olu ka bilen aw ka communiqué tɔw yɛrɛ b'a kɛ parce que minnu taara banba attaqué n'i y'a ye communiqué tɔ bɛ laban kɛlɛkɛden minnu taara olu segira ka na de olu de bɛna fɔ ye ko kɛlɛ kɛra tan a kɛra tan ɔ n'olu ma segin tuguni don a bɛ mun sɛbɛn communiqué jumɛn bɛ kɛ o de la depuis terroriste ye kumako fɔlɔ kɛ 8 heures depuis u ye communiqué fɔlɔ kɛ 8 heures fo bi u ma dɔwɛrɛ fɔ tuguni u pan banba kunna u ka kunnafonidilaw y'u pan banba kunna ɔ kulekan de bɛ ka bɔ fan bɛɛ fɛ armée kɛlen don ka ɲɛsin Kidali ma burukinabew faral'u kan kasaw faral'u kan armée bɛ ka ɲɛsin Kidali ma u bɛna n'a jana mɔgɔ si ma foyi fɔ aw ye anw y'o de fɔ an bɛ segin a kan k'a fɔ armée bɛ terroriste de nɔfɛ an tɛ ka taa o an tɛ ka taa mɔgɔ kɛlɛ Kidali la an tɛ non an bɛ ka taa kan de minɛ ka taa an sigi ɔ ni yadi ka mɔgɔ ni Kufa ka mɔgɔ ko k'u bɛ armée kunbɛn k'u tɛ don Kidali ni min bɔra o la yadi ka mɔgɔ ni Kufa ka mɔgɔ olu n'o b'o kalama sinon an ni mɔgɔ wɛrɛ tɛ ɲɔgɔn na dɛ très clair taa ka taa sigi Kidali mais c'est méchant Yadi est très méchant Yadi est très méchant et terroriste u ka jugu kɔnɔ ka jugu aw ka jateminɛ Yadi ni Kufa dogolen don Kidali terroriste ka ɲɛmɔgɔ fanba bɛɛ dogolen bɛ Kidali parce que Kidali u musow n'u denw bɛ yen u dɔgɔninw bɛ yen u jɛɲɔgɔnw bɛ yen u yɛrɛ ka so jɔlen don Kidali mais Kidali région dugu mɔgɔ tɔw u b'olu bɔ olu bɛ taa kɛlɛ kɛ Banba olu denw bɛ sa olu bɛ taa kɛlɛ kɛ Burema olu denw bɛ sa mais u tɛ sɔn kɛlɛ ka kɛ Kidali parce que ni kɛlɛ kɛra Kidali Yadi denw bɛ sa Yadi ka so bɛ ci donc u tɛ sɔn kɛlɛ ka kɛ Kidali mais u bɛ waledenw bila k'olu don terrorisiya la olu bɛ taa sa Banba olu bɛ taa sa Burema donc ni saya min bɛ kɛ Burema de bɛ ci mais olu ka dugu tɛ ci c'est méchant c'est que Yadi fait et malheureusement Kufa bɛ taa bin Yadi ka nin jan kɔnɔna na Yadi bɛ Kufa nɛgɛ tubabu bɛ Kufa nɛgɛ Yadi bana min bɛ ka Kufa bila o la Kufa bɛ bila Yadi ka jama ɲɛ ka taa kɛlɛ kɛ Masina kɔnɔ a yɛrɛ faw n'a dɔgɔninw n'a muso n'a denw bɛ yɔrɔ min na o kɛlɛ bɛ kɛ yen a muso n'a denw olu bɛ sa muso n'a denw ka so bɛ ci muso n'a denw ka dugu bɛ jeni mais Yadi min bɛ Kufa bila ka taga olu la tubabu ka yamaruya kɔnɔna o Yadi yɛrɛ tɛ sɔn kɛlɛ ka kɛ ale ka so Kidali nin kan ka mɔgɔ sɔn hakili la dɛ nin kan ka mɔgɔ sɔn hakili la dɛ donc Yadi bolo ale ka dugu ka fisa ni Kufa ka dugu ye Yadi bolo ale ka kabila ka fisa ni Kufa ka kabila ye a bɛ taa kɛlɛ lawuli Kufa ka kabila la mais a yɛrɛ ka kabila la a tɛ sɔn ka wuli pour que k'a ka kabila makara mais a bɛ Kufa bila u bɛ taa kɛlɛ k'a ka kabila la k'a ka kabila ci ka centre bɛɛ ɲagami ɲɔgɔn na mais Yadi tɛ sɔn kɛlɛ ka kɛ Kidali a y'a jateminɛ depuis terrorisme daminɛna fo bi kɛlɛba jumɛn kɛra Kidali région kɔnɔna la terrorisme na a tɛ munna parce que olu bolo ni kɛlɛ ka kɛ yɔrɔ jan fɛ olu bɛ kisi terroriste denw bɛ kisi imaginez c'est méchant o ye juguya de ye o k'a fɔ o ye juguya de ye o de la an ko k'an tɛ bin Yadi ninnu ka nin jan kɔnɔ quoi anw b'a dɔn an bɛ terroriste kɛlɛ de la an tɛ kɛlɛ wɛrɛ la wallahi et puis yan n bɛ fɛ ka hommage spécial ka tasi bila spécial kɛ Mali surakaw a Burunamaw n'a arabu ye n bɛ ka kuma fɔ ɲɛji de bɛ ka ci ɲɛ kan an ka kan laban minnu attaquera Yadi n'a ka mɔgɔw fɛ arabu ni tora la armée malienne kɔnɔna la surakaw ni tora la armée malienne kɔnɔ Burunamaw ni tora la armée malienne kɔnɔna na an ye kelen de ye Yadi tɛ se k'an fara wa foyi tɛ don an ni olu ni ɲɔgɔn cɛ wallahi Yadi tɛ se k'an fara mais ce que Yadi fait c'est méchant et ce que Bilala Gacheri fait c'est méchant
Et ce que le ICU a fait, c'est méchant. On va donc dire pas qu'à communiquer qu'on a rapidement. On y est son min kala folo yalla kay mission damne an yɛrɛ balimakɛ don an ye kɛlɛ bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ c'est rare i ka artiste ye manifestation kɛnɛ kan c'est rare i ka artiste ye meeting na c'est rare i ka artiste ye marche la surtout a fɔ mɔgɔ minnu ma ko révolution kɔnɔna la an ye a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye Van B yɛrɛ ye an ye ale de ye Mali fasa da n ye émission daminɛ o de la o y'an fana se yen a ka promo la Cherif Tiama Haidara kabako fura tigi tension diabète furudimi impuissance sexuelle n'o bɛ aw la aw kana siga a kana tamaki a ye nin numéro wele 70 08 04 08 n'a ye nin wele ani Cherif kɛ ka mɔgɔ a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a ka ca Ala fɛ a ka bana fura a bɛ a sɔrɔ an bɛ taga Dirpa ka communiqué la inchallah. C'est vrai que d'aucuns vont le dire. Le bateau a été attaqué. Effectivement, le bateau était sécurisé et il y avait des militaires à bord pour la sécurisation du bateau. Aye point de presse min kɛ bi ou bien conférence de presse min kɛra bi Dirpa fɛ an y'a daminɛ yɔrɔ min na o de ye a ko septembre kalo tile 7 ko fɛn min ye bateau min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko bateau Tombouctou ale y'a attaquera a ko tiɲɛ don sɔrɔdasiw tun bɛ bateau in kɔnɔ ka bateau in kɔlɔsi a ko o yɛrɛ de y'a to tiɲɛnikɛlaw kɛlen ka commencer ka mugu ci bateau la sɔrɔdasi minnu b'a kɔnɔna la olu ye tiɲɛnikɛlaw jaabi n'o ye terroriste ye sɔrɔdasi minnu bɛ bateau kɔnɔna la olu ye san ta terroriste kan olu ka fanga bonyana ka tɛmɛ terroriste kan a ko sɔrɔdasi minnu bɛ bateau kɔnɔ ka bateau kɔlɔsi olu ka riposte bonyana terroriste ma se wɛrɛ t'u ye ka kɛ bilen ko o jatigɛ n'o paniki de kɔnɔna na n'o boli de kɔnɔna la terroriste ye mugujugu fili ka na bateau kɔnɔna la o de kɛra sababu ye ka explosion kɛ ko après n'i y'a ye min y'a to mɔgɔ sata cayara ko mugujugu fililen bateau kɔnɔna la a kɛra sababu ye bateau kɔnɔmɔgɔw caman ye fili ji la o fana kɛra sababu ye ka mɔgɔ caman ni to a la. C'est vrai que quand ces militaires vont essuyer des coups, ils vont répondre. Donc, c'est dans les échanges que voyant qu'ils ne pouvaient pas tenir tête, donc ils ont envoyé des obus dans le bateau et c'est ce qui a fait que le bateau a pris feu. Mais aussi dans les échanges, vous savez, les passagers ont été pris de panique. Il y a beaucoup aussi qui se sont jetés à l'eau. Donc nous prions pour le repos de l'âme des disparus. Mais je dis une fois de plus, l'acte sur le bateau n'est que vraiment les dernières épreuves, n'est que vraiment une volonté délibérée de ces terroristes de semer la zizanie dans l'esprit de la population malienne et montrer que vraiment les populations, l'armée malienne n'est pas en mesure d'assurer la sécurisation des personnes et des biens. Donc l'attaque de Tombouctou, vous le savez déjà, c'était depuis le 7 octobre, a fait un bilan de 64 morts, dont 49 civils et 15 militaires. Donc le bateau a été complètement détruit. Le 8 septembre, il y a eu l'attaque kamikaze du camp de l'emprise de Gao. Il s'agit du camp. Ako nim bato komi ni abara ko ɲɛfɔ sa video ya partage kosɛbɛ bato komi n'a bɔra ko ɲɛfɔ sisan nɔ ni a ye attaque kɛ togoya fɔ ni o ye sɔrɔdasiw kun bɛ bato kɔnɔ walasa k'a kɔlɔsi tiɲɛnikɛlaw kɛlen k'a essayer parce que min kun ka di tiɲɛnikɛlaw ye o ye ka bato ta otage la u ma se k'o kɛ u ye mugujugu u kɛlen ka u n'an ka mɔgɔw kɛlen ka marifa ci ɲɔgɔn na donc an ka mɔgɔw u y'a ye k'a fɔ k'u tɛna se sɔrɔdasi minnu bɛ ka bato in kɔlɔsi la o de kɛra sababu ye u mugujugu fili bato kan o kɛra sababu ye tasuma ye bato minɛ mɔgɔ caman fana y'i fili ji la donc o de kɛra sababu ye ka banbatɔ caya kosɛbɛ a ko k'o bɔlen a la o dugusajɛ fɛn min ye tiɲɛnikɛlaw n'o ye terroriste ye u ye bingani wale ta ka Gawo fana an ka kan dɔ bɛ yen nɔ ni o ye aéroport yɛrɛ yɔrɔ o fana kɛra cogo min na a bɛn'o ɲɛfɔ a ye nin yɔrɔnin partage kosɛbɛ c'est très très important min bɛna ɲɛfɔ yan. Furent Abd El Ansar
dans la zone aéroportière. Et il faut prier Dieu. Si on arrive à comprendre comment cette attaque s'est déroulée, alors les dégâts allaient être pires que cela. Ako yana ka gaute nya fofolo ko anga ala wele ka ala barka da kosobe. Ko gawo attaque kera domna kanya attaque kera toamina. Ko niya attaque ketwe tiɲɛ la u ka laɲini kun ye min ye n'o kun sɔrɔla ko a cɛni barika kun bɛ bonya ka tɛmɛ nin kan kosɛbɛ mɛ u ka laɲini ma sabati de an ka ala fo ka ala barika da kosɛbɛ gawo attaque a kɛra cogo di. D'abord, il y a un premier véhicule kamikaze qui est venu. C'était aux environs de 7 heures. Alors, pour demander à la sentinelle qui devrait partir à l'armée de l'air pour réparer un groupe électrogène. Ako ko gawo attaque kɛra cogo di video ya partage kosɛbɛ. Ako septembre kalo tile 8 nɛgɛ kaɲɛ 7 waati ko terroriste ka mobili fɔlɔ de nana mobili min kun labɛnnen don k'a yɛrɛ fodo ko mobili nana kana se sentinelle ma n'o ye garde minnu bɛ jɔ sira la kɛra k'an da ou bien k'an sɛgɛsɛgɛli fɔlɔ kan ka kɛ yɔrɔ min na ko garde jɔlen ku bi jɔ yɔrɔ min na ko terroriste ka mobili fɔlɔ nana mobili min kan ka a yɛrɛ fodo ko mobili nalen ko sentinelle garde min jɔlen do da la kɔlɔsilikɛla min jɔlen do da la a ko kɔlɔsilikɛla ma ko ale kan ka don kan kɔnɔ ko ka taga armée de l'air de la armée de l'air ye yɔrɔ jumɛn o ye ni donna kan kɔnɔ an ka pankurun ani pankurun bolilaw ni pankurun dilalaw armée kɔnɔ minnu ka baara ɲɛsinnen do sanfɛ ko ma olu ka yɔrɔ ko ale kan ka taga ye ko ka taga baara dɔ kɛ ni terroriste do kumakan ye sentinelle ma ko ale kan ka don ye parce que i b'a dɔn mugujugu donnen mobili kɔnɔ tant que n'i m'a f'u ye i tɛ se k'a ye fɔlɔ donc yanni mobili yɛrɛ ka f'u ye fɔlɔ il faut que sentinelle k'a dɔn yan fɔlɔ de a nana min yɛrɛ fɔ tiɲɛ fana don fɔlɔ tiɲɛ yɛrɛ don fɔlɔ donc yanni an ka foli kɛ fɔlɔ an b'a lajɛ fɔlɔ de i nana k'i bɛ taga armée de l'air de la kan kɔnɔna la ko ka taga baara dɔ kɛ ɔ sentinelle de fana ko i jɔ fɔlɔ an bɛ sentinelle fo tiɲɛ yɛrɛ ne sera ka nin sentinelle ye ɲɛ la a bɛ diya n ye kosɛbɛ a ye mobilitigi in lajɔ yen fɔlɔ an ka a ɲɛfɔli lamɛn yanni n ka don a kɔnɔ kosɛbɛ an ka latɔ lamɛn. Donc la sentinelle lui a dit d'attendre. Il a appelé à l'armée de l'air pour dire que, pour s'assurer que effectivement il y a quelqu'un qui est là et qui a été sollicité par l'armée de l'air pour réparer le groupe électrogène. Alors l'armée de l'air a réfuté cela en disant qu'aucun groupe au niveau de l'armée de l'air n'était en panne et que la... Oh, ko ni nale cɛnikɛla nale jɔda la k'a fɔ ko armée de l'air de y'ale wele ko ale kana kan ka taa armée de l'air de kɔnɔna la ko ka taga groupe électrogène dɔ dilan o ye groupe minnu bɛ yen nɔ ni courant tigɛra o groupe minnu wuli walasa ka courant ni mɔgɔ ma donc ale kun kan ka ko ale welela armée de l'air élément fɛ ale ka t'o de dilan donc sentinelle ko a ma ayi i ti tɛmɛ ten fɔlɔ dɛ n kɔnɔ fɔlɔ n bɛna ɲɛɲini donc sentinelle ye weleli kɛ armée de l'air la ka ɲininkali kɛ mobilitigi dɔ bɛ yan a ko a nana de ko aw de y'a wele ko a kan ka taga groupe électrogène dɔ dilan aw fɛ yalima tiɲɛ don wa mɔgɔ dɔ kan ka na wa ɔ armée de l'air mɔgɔ ko sentinelle ma ko kuma tɛ tiɲɛ ye mɔgɔ si man kan tɛ ka na anw fɛ yen wa an ka groupe tiɲɛnen tɛ. Personne qui était à la porte, le véhicule qui était à la porte n'était pas le bienvenu. C'est en ce moment qu'il s'est fait exploser à la porte. Et vraiment, c'est l'occasion pour rendre de vibrants hommages à ce soldat qui a fait que les dégâts ont été vraiment minimisés. Pourquoi? D'abord, il a appliqué à la lettre les consignes en appelant d'abord à l'armée de l'air. L'armée de l'air qui ne reconnaissait pas ce service qui devrait être effectué en son sein, et tout de suite un premier véhicule s'est fait exploser à la porte. C'est pourquoi vous voyez ici, pour ceux qui connaissent Gao, le camp de Gao, ça c'est l'entrée principale comme ça, qui a volé en éclats. Et ça c'est un peu quelque part
Le deuxième véhicule qui est rentré directement a foncé sur l'unité qu'on appelle la QRF, c'est-à-dire l'unité d'intervention rapide. Oko kelen sentinelle min kɔni bɛ da la o kelen ka ɲininkali kɛ armée de l'air la armée de l'air k'a ma ko tiɲɛ tɛ anw ma mɔgɔ wele anw tɛ ka mɔgɔ kɔnɔ o sentinelle ko fɔ ani mobili kɔnɔmɔgɔ in kelen k'a dɔn kɔni k'a fɔ ko bɔ kɛra ale kɔrɔ kalama a ma bɔ o yɔrɔ la bilen dɛ a ma essayer ka taa ɲɛfɛ bilen a ma essayer ka segin kɔfɛ bilen o yɔrɔnin bɛɛ ale y'a ka mugujugu wuli k'an dala ye a y'a ka mobili exploser k'an dala ye o la hali n'a ye jaw ye a b'a ye k'a fɔ ko k'an dala yɔrɔ caman cilen don ye donc sentinelle ka ni sɛgɛsɛgɛli a ka ni ɲɛmajɔ in o kɛra sababu ye k'a to mobili ma se ka don kan kɔnɔ kelen mobili ma se ka taga armée de l'air fana la n'a ye nin kuma faamu terroriste mobili nalen kan da la ko ale bɛ fɛ ka taga armée de l'air la o kɔrɔ ye jumɛn ko mobili min explosera kan da la a kun man kan tɛ ka exploser kan da la a kun kan ka taga exploser armée de l'air de kɔnɔ la avion bɛ yɔrɔ minnu na avion commandement bɛ yɔrɔ min na mobili kun kan ka taga exploser avion de cɛ la donc mobili kun kan ka taga avion de tiɲɛ donc o b'a yira k'a fɔ ko bi ni fɛn bɛ yen n'a bɛ ka terroriste tɔɔrɔ bi ni fɛn bɛ yen n'a bɛ ka terroriste ɲɛkɔrɔsi bi ni fɛn bɛ yen ni terroriste bɛ fɛ ka tiɲɛ o y'an ka avion ye donc aw ɲɛ bɛ stratégie la donc u b'a dɔn k'a fɔ ko avion nafa ye min y'an ka kɛlɛ kɔnɔ video partage u b'a dɔn k'a fɔ avion nafa ye min y'an ka kɛlɛ kɔnɔ donc Gawo attaque fanba kun bɛ jumɛn nɔfɛ o ye ka avion minnu bɛ Mali bolo yen nɔ ka olu tiɲɛ parce que terroriste filɛ nin ma kɛlɛ ni min na sisan nɔ depuis nin waati de u bɛ k'a labɛn parce que u b'a dɔn n'olu taara Banba attaquer n'u taara Burema attaquer n'u taara Jora attaquer ni avion nana solution t'u bolo avion contre la ni avion nana u bɛɛ bɛ to yen donc comme o attaque bɛ planifié na an bɛ mun kɛ an ka taga attentat kɛ Gawo comme Gawo min ye base belebeleba ye kɔrɔnfɛla bɛɛ la ni a fɛnbaw bɛ yen an ka don ka avion bɛ mara yɔrɔ min na avion ka ɲɛmɔgɔ bɛ yɔrɔ min na ka t'o tiɲɛ donc le fait que nin terroriste ma se ka don kan kɔnɔ ka sababuya kɛ sentinelle ka hakilisigi a n'a ka ɲɛmajɔ ye o kɛra sababu ye ale y'a ka mobili exploser da la donc ale kɛlen k'a ka mobili exploser da la donc a y'a sɔrɔ mobili filanan min tun bɛ yen explosion kɛlen mobili filanan min fɛn o fana ye tilen k'a bɛ don kan kɔnɔ sisan donc a ko n'i donna kan kɔnɔ dɔrɔn kan yɛrɛ da yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ ko ka force spéciale dɔ bɛ yen nɔ ko force d'intervention rapide c'est-à-dire sɔrɔdasi jɛkulu dɔw bɛ yen nɔ minnu bɛ kan kɔnɔ nɔ minnu c'est-à-dire n'a fɔra ko taw dɔrɔn i b'a sɔrɔ olu labɛnnen don ka taga intervention donc olu ka jabala min fana bɛ yen donc filanan ye ɲɛsin o ma u y'o fana kunbɛn ni tiri ye donc o fana ma se ka yen sɔrɔ tuguni o fana explosera donc sabanan fana o fana ye tilen k'a essayer k'a bɛ taga tuguni a bɛna o fana ɲɛfɔ ni Ala sɔnna ma. Qui était basé tout juste à gauche de l'entrée. Donc il y a un deuxième véhicule kamikaze qui s'est fait exploser à ce niveau. Et il y a un troisième qui cherchait plutôt l'armée de l'air. Donc ayant essuyé des tirs à l'intérieur, il s'est fait exploser alors dans la cour, un peu vers la place d'armes du camp. Donc ko sabanan min fana donna donc o sabanan in donna sisan nɔ o kɔni kun bɛna essayer ka armée de l'air de ɲini halisa walasa ka taa exploser donc ale fana donni ale fana kunbɛla ni marifa ci minnu ni fɛn min donc o fana kɛra sababu ye ale fana ma se ka se armée de l'air la a ma se ka yɔrɔ jan sɔrɔ bilen donc u b'a fɔ sɔrɔsiw b'a fɔ yɔrɔ dɔ ma ko place d'armes o ye sɔrɔsiw bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ dɔ la sɔgɔmada fɛ min kan ka taa yɔrɔ min na ni fɛn minnu kan ka c'est comme si sɔrɔsiw ka ɲɔgɔn dalajɛ yɔrɔ sɔgɔmada fɛ ka consigne ni fɛn ta n'o ye place d'armes ye donc ko le fait que sabanan in donna ale ma se ka se yɔrɔ sɔrɔ o fana y'a yɛrɛ fodon o yɔrɔ kelen na ye. C'est un travail de responsable que la sentinelle à l'instant T a effectué pour que nous puissions éviter aujourd'hui le dégât, l'attaque kamikaze qui avait été préparée contre l'armée de l'air. Parce que c'est l'armée de l'air qui fait en sorte que alors ces gens-là ne dorment plus. Et 24 heures sur 24, si ce n'est les drones, c'est les avions de surveillance qui volent pour voir ce qui se passe sur le sol. Effectivement, les dégâts allaient être encore plus graves si ce sol-là, paix à son âme, n'avait été plus lucide, n'avait été strict sur
les consignes données au niveau de la porte. Donc, le 3 septembre également, il y a eu l'attaque contre la force antiterroriste de la police à Djalakoroba, donc qui a fait un mort parmi les policiers et 2 morts parmi les groupes terroristes. Le 9 septembre, il y a l'incident aérien qui s'est produit au nord de Gao impliquant un aéronef de l'armée de l'air. Au fait, à cause septembre que le clé cononton, ko incident do kera Gao aéroport là ni anga avion do beno ni o fana kera ko kera to mna abno fana nyafo anya. On a vu sur les réseaux sociaux que l'ennemi a abattu un avion. Nous sommes en période hivernale. Ako ko anya ye bololo sro fe ka fako jugo ko ayanga avion do goshi ko ka bi. Tiente. Ko ambe samia de konnala. Sans menale, sans fien bi wuli, gongon bi wuli, fin chama mike. Donc, régulièrement, la météo n'est pas favorable pour des vols d'avion. Mais l'urgence était tellement là parce que... Ako, katuguna yami samia konnala, wati dola wasro sanfla choga mai avion tisa ka boa nola. Ako nga nindu, ko geleman do kumbe. Sabula ayera ka foko terrorisu bu ku fara ɲɔgɔn kan u tugulen no ɲɔgɔn kɔ u ka can kosɛbɛ a ka jan u bɛ fɛ ka taga ataki dɔ kɛ yɔrɔ dɔ la mun bɛ kɛ sisan avion bɛ avion tɛ se ka pan parce que sanfɛla cogoya man ɲi ou bien an b'an sigi an bɛna na terrorisu kɔnɔ soit u bɛna na dankari anw bɛɛ la ou bien u bɛna taga an ka tiɲɛniba dɔ don an kun donc mun bɛ kɛ sisan maliyɛnw an ka lamɛn a b'a ɲɛfɔ an ye. Il y avait des informations, comme vous le dites toujours, il y a des informations qui passent, mais l'armée ne réagit pas. On réagit. C'est suite à des informations faisant état de la présence de colonnes de véhicules dans une zone que malgré le mauvais temps, l'avion a été mis en vol. Et c'est au retour, il y avait vraiment une tornade. L'avion ne pouvait même pas voir la piste d'atterrissage et avec son autonomie, l'avion était obligé d'atterrir quelque part dans un espace. Et réellement, je vous dis, l'avion n'a pas été abattu par un quelconque décéant. Donc le temps était mauvais, la piste n'avait pas pu être récupérée, c'est une panne un peu technique. Donc il fallait que le pilote atterrisse d'urgence et il a été en même temps récupéré par les forces spéciales de l'armée de l'air. Donc il y a eu pas mort d'hommes, on a perdu un aéronef. Akoko kelen ko avion jaguara ka avion obligera ka bɔ donc avion bɔra ka taga tiɲɛnikɛlaw kun kelen k'u tugu ɲɔgɔn kan k'a fɔ k'u bɛna taga tiɲɛni min kɛ donc avion taara ka taga olu bombarder ka olu bɛɛ lajɛlen bɔ baara la maintenant avion segimatɔ la o y'a sɔrɔ fiɲɛ wulilen don a bɛ kɔrɔnfɛla ninnu fɛn ninnu to ka dɔn waati dɔ la cɛncɛn fiɲɛ bɛ wuli san fana bɛ fɛn ka fara o kan donc ko avion segimatɔ la avion bola kun ɲɛ tɛ yɔrɔ la bilen donc o kɛra sababu ye cɛncɛn fiɲɛ minnu ni fɛn minnu wulila donc avion bola kun obligelen don ka jigin ten jagoya la o de kɛra sababu ye a ye a yɛrɛ éjecté ka bɔ avion kɔnɔna na et puis fana a kɛlen ka o fana kɛ ko fɛn min force spéciale ye olu taara a nɔfɛ k'a ta ka na ni a ye donc mɔgɔ ka bonni ma fɛn kɛ nin avion na mɔgɔ ka foyi ma fɛn kɛ nin avion na ko kɛra nin kɛcogo de la mais a y'a ye k'a fɔ ko terroriste taara kunnafoniyaw cari k'a fɔ k'u y'an ka avion dɔ labin. Je pense que c'est une prouesse. C'est vrai que le temps était mauvais, mais vous voyez que tellement qu'il y a des urgences, et malgré le mauvais temps, nos pilotes sont prêts à donner leur vie pour sauver la patrie. Et je pense que c'est vrai, c'est une perte d'avion, mais la perte en vies humaines n'a pas été au rendez-vous dans ce crash d'avion. Le 12 septembre, il y a l'attaque complexe aux véhicules piégés de plusieurs terroristes
à bord de véhicules et de motos dans la localité de Bourem. Donc, cette attaque aussi a fait l'objet d'un communiqué que nous avons fait. C'est vrai que la caserne de Bourem a été attaquée, mais la répression a été tellement vivace. Akoko septembre kalo kleta anu fila fana feme terroriste ye u ye mugu jugu dɔw yɛrɛ la mobile ni moto la ka u ɲɛsi Burɛmu ma ka Burɛmu fana attaquer. Ako mais ko min dar'u kan ko tellement k'a juguyara min dara terroriste kan tellement a juguyara an k'a tɔ lamɛn. Que lorsque nous, les femmes, nous avons perdu 10 morts, nous avons perdu 10 hommes, les terroristes, en ce que nous avons vu sur le terrain, ça c'était 46 terroristes neutralisés. Ako fɛn min ye Burɛmu attaquer terroriste kelen ka mugu jugu ni fɛn d'u yɛrɛ la ka t'u yɛrɛ fodoforo kan kɔnɔna la ko mais an ka mɔgɔ ka wuli ka jɔ tellement k'a juguyara tellement que ko dankarila terroriste la ko an ka mɔgɔ min ni tora la o yɔrɔ la bɛnna mɔgɔ 10 ma ko mais ko terroriste su min yɛrɛ a yɔrɔ yɛrɛ la yen fɔlɔ o ye mɔgɔ 46 ye a ma daw ma dɛ k'u bolitɔla tuguni u bolitɔla terroriste bolitɔla ko an ka avion tugur'u kɔ avion ye tiɲɛni min fana don kun a bɛn'o fana ɲɛfɔ an ye. Mais au-delà, en profondeur, il y a eu des frappes aériennes. Comme je le dis, tant qu'on n'a pas les données nettes, tant qu'on n'a pas mis la main sur des données fiables, nous ne communiquons pas. Mais à l'issue des frappes de l'armée de l'air, il y a environ une dizaine de véhicules qui ont été neutralisés. Comprenez que dans chaque véhicule, au moins, il peut y avoir 6 à 10 personnes. Ako an ka avion tuguru ka tuguni k'u bon ko an avion ka tugulu kɔ k'u bonni min kɛ o kɛra sababu ye ko fɛn min ye terroriste ka mobile 10 ye mɔgɔ 46 min fagara terroriste cɛla kan kɔnɔ o kɔfɛ ko avion tuguru kɔ ko ka bombarder ko bombardeli kɛra sababu ye k'u ka mobile 10 ɲɔgɔn ko k'o jeni ko mobile 10 kelen kelen bɛɛ lajɛlen kɔnɔna mɔgɔ minnu mobile kelen kɔnɔna la a bɛ taa ka bɔ mɔgɔ 6 la ka taa mɔgɔ 10 u b'o ɲɔgɔn de don mobile kɔnɔna na donc a jateminɛ mobile 10 min ni o jenina an ka kɛ mɔgɔ 6 wɛrɛ o ye mɔgɔ 70 ye n'i y'o fara 40 kan o ye mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 6 donc tiɲɛni min donna terroriste kun Burɛmu a tɛ se ka fɔ ka ban mobile tiɲɛna ka fɛn camanba de tiɲɛna. Parce que sachant qu'il y a les avions qui sont là, ils se méfient un peu d'être nombreux dans les véhicules. Ça dépend. Il peut y avoir même des véhicules neutralisés, mais qui n'avaient pas à bord de combattants, sauf peut-être le chauffeur et le passager d'à côté. Donc, il y a beaucoup de gens qui ont épilogué autour de cette question. Dans l'armée, dans le combat généralement, les véhicules ne sont pas pleins. Parce qu'avec les engins explosifs improvisés, alors si vous mettez 10 combattants dans un même véhicule et que le véhicule monte sur un engin explosif, vous perdez 10 combattants. Donc autant amoindrir l'effectif dans le véhicule, au cas où il y a une explosion, je pense qu'on peut sauver des vies au lieu de bourrer des véhicules avec des combattants. Donc, comme vous le voyez, il y a 20 pick-up détruits, y compris certains équipés d'armes lourdes. Le 13 septembre, les frappes aériennes sur les regroupements de véhicules et de motos aux environs de Ber. Vous savez, Ber, c'était un point stratégique pour ces groupes armés terroristes. Ber, c'était un enjeu. C'est un enjeu pourquoi? Ber, c'était l'épicentre des trafics de tout genre, que ce soit des trafics d'armes, des trafics de drogue, des trafics d'êtres humains. Ber était le point central des terroristes. C'est la prise de Ber, on peut dire, qui a été le déclencheur de toute cette escalade, disons. Et à maintes reprises, ils essayent de retourner à Ber et à maintes reprises, ils sont mis KO. Et c'est ce qui fait qu'ils se reportent sur d'autres emprises pour porter des coups durs à l'armée malienne.
Donc le 14 septembre 2023, 3 obus sont tombés dans la zone aéroportuaire de Tombouctou sans faire de dégâts. Ça, c'était le 14. Le 21, il y en a eu encore. Avant le 14 septembre, au mois d'août, il y en a eu. Donc,